Bi juma marché kalo kletan ani wolonvla samba flan ngon saba mali kuna fon jamar la jibugo o mi on fle sanga na wakati mali kono fakata se mali korama anga balo sro ka mali kuna fon point ami of koninga o wali mano dante folimina o biskile ka bam nga kono fon mi ma kono wakati sira o bismillah mali sorla suolu koni pankuru kura do soro o kobe chugodi amena nyefoli ke o koka mali jamana ka jako ministry naliga chageda mi benenu sonko ale kunko ma ale ni kuna fondila olu koni nyoyi kene do o kontigi o ko amta senegal ko fe ni wakati na senegal koni chofele no ko sebe wala albina dini kuna fonu bela jini ka ban mem so no dem so fe mariam koni bismillah ukra kuna fandam la sa asmi goita nali anga frontier la fanga nyamai awa anga pankuru jigin kenero la mi avion kura nani kodi anga sanfe kelege choma kafra durun sabaka kunwerate na alisa mi anga kelege chowi ga barake mino wisega soro chuga yamina kaduma no yala aninga la kana o sabati anga jamana fantan nan bela jerina ni pankuru no lu kon mina fara anga jamana la kana ni pankuru ka akulu folo o jugen pankuru nalebe wole ko el39 albatros nya folu wi aida ana chugumina chauffeur faut tabali yeli la ka to sans lege la ka to yoro janfé wa aller yemandi donc aller bi kuna avec qui surveiller ita donc ko anyebila o va soro anga centre de commandement ko nala aller caméra be ka fon fe o bebe ka jira na me ka ngajatimine oke aller drone kele mimba ye aller rebe klaka a détruire donc o yale pankuru flana o min soro la o ye kolosi ke pankuru ye jugu no fe ni ale kon me wulu ko bayar tala turki jamana ale ka fenglane o konno lagana ni solla siko ministre no re sajo kamara ale kon yaira ka foko pankuru no mina yele ma chamani do jugu olu keleke chugula u dagayro beladina wa ministre sajo kamara ale kon ye rusi ale ni turki jamana olu foninga o walimando uni malika teria baro olu kunchella wa pankuru no do pananinga ira anga jamana kuntigila akilina jigina kamni janvier kalo kletan kononto asimi goita na lianga franche la fanga nyama ale ni pankuru di nyogon woke komi antuni anyefo onyana chogomina kuna fani bakuru bala songolo nyokorola ina chageda mi nale ka baranya shini no sugu konna ale ni dadumni o sonko ma o nyema banure buadera dumye ale konni kuna fani dila olu konni nyogon kuma nyogonya mi yere na ni la jere sigili anga je anga buadera dumya ale yere lami ya ira mo ladi songo mune be songo yele oko odon na yo don jamana joro e munye wala sa be noya o fana mana don o kofe de aba don ni onye barake na ma barake donc angon bo o de bara ina ni awye anga se ka nyon kuma nyonya ka se ka bara nyonya kani na fan laba o koni mi sugu konno la balo mi no o kon mina ke sababu e malidon ko lu lafiya kerengeren la sungalu ale baro la temeni ko nyumana kuna fan were nasra la mara ale ni mara sigiso ministri ani ni haramadu olu no bolo fen la kana ni so ministri olu ka bolo di nyoma kona na wiye la je do sigise nga kunye jakulu mi sigira singa ufe wala saka kuma nyonya ke wala sa bara min koni kalfalino la o kaseka bo asrafi o do betalke carte biométrique ka o bara min mesina to sebe alini filikera ma minu ka kartini na la o bara koni kuncheli o beke ni kalo san yere la wala sa bela jenen ki ta soro nogoya la chugumina de kun kana ma shi soro je kulin koni nga bara famba o bina talike o de ka to sebe alini yelema o lubeke yoro mina nori enroulement o bara koni be damne kabidi neke kanye shegi wakati la clé kona na yelemani do maminunga sebena wala sa ko se wa carte biométrique o soro no wala o mabeti jo ma keme ali ni ko la ne fo abi fo anyina ni fo la chogumina sobe c'est on jamana ko mo mun kanga mun me se ka ka beta million chegi sans fait na jamana dronte mun me malien mun me ko ga fana bala malien établi à l'extérieur donc ani ambassade dans consulat lu mo fana c'est ma barala na bara ko mo nya fo tumna kan vraiment kan bolu di nyoma kan fanga di nyoma pour que gelambe se ka ke abara ko na la chama
Amitani kunnafoni fan wɛrɛ fɛ an kunda Senegal kan waati na Senegal kɔni kalalen no kosɛbɛ ko sababu kɛ Ousmane Sonko ale kanubagale ni finitigilakaw olu cɛ gɛlɛyaw ye ni ka se gazi filiw olu na a ɲɔgɔnna caman ma min ye Ousmane yɛrɛ ale bɔ cogo o gɛlɛyara kosɛbɛ ka bɔ tribunal kɔnɔna a yɛrɛ ka fɔ fɛnɛ ko nin ko in kɔni ɲɔgɔnma deli ka kɛ kiiritigɛso la Dakar ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 15 waati ye kiiritigɛla ale kɔni labanna ni ka kiiri o bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ka bila mars kalo tile 30 la. Ameriki jamana ka kɛnɛma ciden n'o ye secrétaire d'État ye Anthony Blinken ale kɔni taara tile 4 taamana farafin jamana o kan a fɔlɔla jamana min kan o de ye Éthiopie kunu a kɔni sera Niger jamana kan a yelen kɔni farafin jamana caman fɛ i b'a fɔ ko komi bɛɛ fanga misali ɲuman de don waati in kɔni na Ameriki jamana bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka Chine ale ni Russie olu ka wuli ka jɔ o ko Anthony Blinken ale kɔni kunbɛnna Niger jamana ka ciladen n'o de Assimi Massoudou fɛ wa Anthony Blinken ale de kɛra Ameriki jamana ka cilande fɔlɔ min kɔni wulila ka taa Nazara jamana gungana ka marabaga jamana dɔw kan jamana min ni Nazara gungana jamanaw ka finitigi dagayɔrɔ belebeleba dɔ sigilen no ye waasa ka jagadi olu kɛlɛ Sahel ale kɔnɔna a laseli kɛ walasa ka Ameriki jamana ka dɛmɛ o yira ka taa Niger ma jamana min datugunen no wa diɲɛ jamanaw fɛ a bɛ jante fantan jamana o kɔni arabado Blinken kale yɛrɛ to Ethiopie a la ka fɔ ko a ka wuli ka jɔ taama fila o min bɛ ka kɛ jamana kofalen filɛ in kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen Ameriki jamana kuntigi Joe Biden ale ka hakilina talon ye min kɔni b'a yira ka fɔ ko États-Unis jamana ale kɔni kelen don k'a bolo fila kɛ ka teri ɲɔgɔnya o sira minɛ lakika la min jɛlen don kosɛbɛ ka ɲɛsi farafinna gungana jamanaw ma min kɛra Blinken ale ka laseli dɔ ye Ameriki jamana ɲɛmaaba n'o ni Anthony Blinken ale kɔni tamara ɲɔgɔn fɛ ale fɛnɛ laseli kɛ ko taama in kɔni ka dɛmɛ don Niger jamana kuntigi ma n'o ye Bazoum ale min kɔni bɛ jalaki ta kuma bɛɛ ka ɲɛsi Russie la jamana ka kɛnyɛrɛ ye kɛlɛkɛ bolo ma n'o de Wagner ye Blinken ale ka arabado ɲɔgɔn ye min kɛra ani Éthiopie jamana tigi Danka Abiy Ahmed kafara Jetaki wurida ka min ye Tigre ale mara ɲɛmɔgɔ dɔ ye ale kɔni ye a lase ko bɛnkan min tɛgɛnɔ bilala ko a nafa ka bon kosɛbɛ. Mali kunnafoni jabala jabako ni kunnafoni damadamani tun bɛ anw bolo ka don aw kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la.